ka damina farajila kata Gaza, Guatemala, Niger fo New York kunnafoni la nani de jonjon soro ni ɲɛnajɛ in senfɛ kunnafoni kan u ka cɛsiriw kosɔn kunnafoni taabolo kɔnɔ ani kunnafonidilaw ka hɔrɔnya sabatili la n'an ko liberté de la presse. That's something that we see increasingly. An b'a ye don o don diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw kan u ka baaraw hokumu kɔnɔ kunnafonidilaw dɔ bilara kaso la bawo u ye tiɲɛ fɔ marabagaw ye minnu ye jɔnjɔnw sɔrɔ a sɔrɔla u ka kunnafoni de la seko ni dɔnko kan yuruguyurugu jamanaw kɔnɔ kɛlɛ minnu bɛ senna diɲɛ kɔnɔ ani lamini kan nka hakilina kelen de b'u bɛɛ la ka ɲasi kasara minnu bɛ kunnafonidilaw sɔrɔ u ka baaraw hokumu kɔnɔ jɛkulu min sigira sen kan kunnafonidilaw ka lakanako kan Jody Ginsberg y'a ɲɛmɔgɔ dɔ ye ɲɛma dɔ fana jɛkulu min bɛ nin ɲɛnajɛ in sigi sen kan san o san kunnafonidilaw kama. I want to share the honor of this award. Nin jɔnjɔn in ye ne ni n ka baarakɛ ɲɔgɔnw de ta ye Radio Free Europe la n'u bɛ kaso la kalon kan k'u ye sariya soso u ka kunnafoni kɔnɔ sanlo kunnafonidila min tɔgɔ Alsiu Kurmasheva u bagarama ka minɛ kaso la Rusi a tun bɛ ɲini ka san 15 kɛ kaso la Madame Kurmasheva bɛ baara kɛ Radio Free Europe la a labana ka bila utu kalo tɛmɛnen u kelen ka kasoladenw dɔ fale u ni kasoladenw wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o la Madame Kurmasheva ye jɔnjɔn sɔrɔ a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira ko halisa kunnafonidilaw caman bɛ kaso la diɲɛ kɔnɔ n'u minɛna u ka baaraw hokumu kɔnɔ n'a man kan. Donc déjà en partant c'est un prix pour la liberté de presse. Nin ye kunnafonidilaw ka hɔrɔnya jɔnjɔn de ye wa nin jɔnjɔn in sababu la an bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa kunnafonidilaw ka hɔrɔnya ka bɔ a sira fɛ kunnafonidilaw minnu ye jɔnjɔnw sɔrɔ u bɛɛ ma se ka na New York Palestine kunnafonidila min tɔgɔ Shuruk al-Ela bɛ Gaza a ma se ka na kunnafonidiso min tɔgɔ N Media o ɲɛmɔgɔ don nin kunnafonidiso sigira sen kan a cɛ de fɛ al-Ela kɛra a ɲɛmɔgɔ ye tuma min a cɛ sara Israel ni Hamas ka kɛlɛ in kosɔn wa kɛlɛ kɛra sababu ye diɲɛ kɔnɔ kunnafonidilaw caman sara kunnafonidilaw ka lakana jɛkulu ka fɔ la n'a tɔgɔ Comité pour la protection des journalistes. Not only has it been impossible for international jamana wɛrɛw kunnafonidilaw tɛ se ka dɔn Gaza kunnafonidilaw minnu bɛ Gaza olu fana tɛ se ka bɔ an bɛ waati min baara caman de bɛ ka kunnafonidilaw makɔnɔ diɲɛ kɔnɔ o kama ɲɛnajɛw ka kɛ kunnafonidilaw ka hɔrɔnya kan i n'a fɔ Gala de la Liberté de la Presse o bɛna kɛ sababu ye ka kunnafonidilaw ladiya bawo u b'u nin de di walasa ka kunnafoniw di jamanadenw ma.